Mali kalanko ministre soni oye ministère de l'éducation wule hakilna dawta chamacha kalanso ulu kon ga examen menale ni oye bakie o ke ko nyumana sabla ayele la fo ko ni nyogonda pay ko o koni menake e referendum o kala fili du seje kawla dona ka fo Mali kalanko ministre so ni oye ministère de l'éducation nationale ale sebendo ke kachi directeur d'académie d'enseignement ma ni sebe kon konala aye ayere ka fo ko waliya do kon nebe no ko fo ulu koni ka sabati wala sa nyogondam kan ga keni o ye baki o se ka teme anyumana ko sabla ko baki o gon mena ke referendum o kala fi ulu du seje o kama ministère hala nyini directeur d'académie d'enseignement fait ko kala so mun kon be no ni ulu koni centre d'examen wiye ko kala fili kana ke no wa aklala ka la nyini fene ko kala fili kon kan ga ke kala so la mun koni duguma kala so wiye wa mo ko mun kon be no ni baki o koni ko nyaw nyena bol be ulugulo ni oye organisateur we ko kala fili ko nyaw nyena bol ko o ma kile nun kana ta u yere soro o konnala wa fene uklara ka la nyini fene ko surveillant do koni kan ka soro bulugoro mun yere kon te surveillant titulaire we adola mun ye titulaire we dul ma se ka kene kan a watila ma wara kon ka soro ni ulu surveillant supplémentaire we ka o mo gon nun ka ulu no robla ko wa fina uga ugelea président des centres ale ni surveillant ko ulu koni ka lisi ka bo ka kene ni arabaye juin kalo kletan nani ko wa fina ere mu fina kan ke baki ale labeni ugum konala ko ka oke alamsala juin kalo kletan duru o fina tamele ko fe ka se ka kibara jelo kondi centre ulu yoro la wala sa kalande ulu kon be se ka uga centre ye jona ni ka kla ka u yoro ye no wayare fenela ko wa ka damne examen damne la fuka ta se alabama ko mo mun ko ni bolo be ni baranna ko mun ko ni mana gele asoro aka niveau la ko otiki ko ni ka ajilaja asanfe mo ko ni ka kibara ko ni la se oma wala sa tuga mna fura se ka soro o gele ala jona ko wa o bela jele fene temele ko fe ko uga kuma nyonga ko ni teme uni kayre ko so ni nyonche ni oye école privée ye wala sa ka se ka do école mun ko be no ni ulube baki sharia ko nala ni ayre le no ka fo ni oya soro école ndo ulu ko be se ka ke centre fene oni hadila mun ko flene nu bela jele ko ni ndabola wala sa tuga mna baki o ko be se ka ke nyumana ambalma ni ke baran ne ko mambulu ka da uluka ani je aka bulu majara akambe anyona wale